Balima Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma. Ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ an'aw balimakɛ fɛ Professeur Usman Eric Jakite. Bi n'o min b'a daminɛ tɛnɛn janvier kalo tile 11 na ka taa bila karedon janvier kalo tile 17 la. Farafin kalo tile 27 ka taa bila farafin kalo tile 4 na. Dolo jate la fonɛnɛ kalo fɔlɔ tile 22 ka taa bila fonɛnɛ kalo fɔlɔ tile 28 la. K'aw ladɔnniya dolo min bɛ mara la ni wagati in na n'o ye girinti ye, ni anw b'a wele ten, ni arabuw k'a ma ko Zuhal, ni nanzaraw k'a ma ko Saturne. O Saturne dolo o de bɛ mara la ni wagati in kɔnɔna na. O ka nɔrɔ bɛ jigin dugumakolo kan ni wagati in kɔnɔna na. A b'a yira k'a fɔ ko den min mana bange ka bɛn ni wagati in ma, walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma, ko olu ka ɲɛnamaya bɛ kɛ cogo di, ko masaya ko bɛna diya olu ye, wa fanga bɛ ninnu garisɛgɛ, ni mɔgɔ kofɔlen ninnu garisɛgɛ la sira caman fɛ, wa u jɛɲɔgɔn bɛɛ bɛna fɔ ko karisa ye mɔgɔ kɔnɔnajɛ ye. Wa baara mɔdɛli minnu ka di mɔgɔ kofɔlen ninnu na, o de bɛ tali kɛ politiki kow kan ka taa se wariko ɲɛw ni an k'a ma ko finansi, ani dugumakolo ko, sojɔ ko, batiman ani acheteuru. Olu baara ninnu ka di ninnu na kosɛbɛ fo ka taa se medicine ma. Bana mɔdɛli minnu bɛ se ka ninnu sɛgɛn u ka ɲɛnamaya kɔnɔna na, o de bɛ se ka tali kɛ kolotugu da banaw ani kunberekun dimiw ani ɲin dimiw. Olu bɛ se ka ninnu sɛgɛn kosɛbɛ u ka ɲɛnamaya kɔnɔna na. Fɛn min ye ninnu ka don duman ye, o don de bɛ bɛn sibiridon ma n'o ye samedi ye. An bɛ nin kunnafoni ninnu labɛn ka di aw ma jamakulu tɔgɔ la, walasa jamakulu kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ka se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na. Bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ marisi kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma Beliw, ninsodenw, mɔgɔ minnu bɔgɔtala Isufu ka so, funteni kalo fɔlɔ denw. Beliw, ni dɔgɔkun in kɔnɔna na, a b'a yira k'a fɔ ko aw ni hakilina filan kow ka ca aw la, ani jatigɛ waleyaw olu ka ca aw la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. A b'a yira ko aw jama sigi sira caman fɛ, ko aw bɛ miirila ni hakilina juguw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na, a bɛ se ka o bila. Fɛn bɛ tali kɛ kunnafoni sira kan, kunnafoniya siraw olu jɛlen don, wa aw n'aw ka mɔgɔkɔrɔ dɔw famana ɲɔgɔn ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na, ko aw ni olu bɛ se ka caman bɛ se ka ɲɔgɔn ye yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ. Kibaruya siraw olu jɛlen tɛ. Fɛn bɛ tali kɛ garisɛgɛ ko kan, k'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la, ko bɔta o de fanga bɛna bonya ka tɛmɛ donta kan. Ni fɛn min sudala mɔgɔ la, i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la. Ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma toro, garisɛgɛso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔtala Adama ka so, funteni kalo 2nan denw, toro, ni dɔgɔkun in kɔnɔna na, ko jɛɲɔgɔnya kow ka ca, lajɛw olu b'a aw kun kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na, wa aw fɛlen don, aw ka ko ka di mɔgɔw ye kosɛbɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔ. A ka ca la mɔgɔw bɛna wuli ka se aw ma aw yɛrɛ dalakan kama. Aw ka dalakan o barikalen don ni dɔgɔkun in kɔnɔ kosɛbɛ ka ɲɛsin aw mɔgɔ ɲɔgɔnw ma. Dɛmɛ sira fɛ mɔgɔ caman bɛna wuli ka aw sɛgɛrɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Wasa ani yɛlɛda o bɛ aw ye, nka layidukan minnu bɛna ta aw ye, a ka gɛlɛn olu ka se ka dafa ka bɔ a sira ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Aw bɛ se k'aw jigi da olu kan ka bɛn wagati wɛrɛ ko ma. Ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux, funteni kalo 3nan denw, mɔgɔ minnu bɔgɔtala Dawuda ka so, Gémeaux, ni dɔgɔkun in kɔnɔna na, ko wulikajɔ caman bɛ aw kun kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ. Fɛn bɛ tali kɛ wasaw ani kunkɔrɔtaw, olu siraw olu ka di aw la, kamasɔrɔ banamini o fanga ka dɔgɔ aw ka sira kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ. Waleya minnu ni aw b'a nɔfɛ kabi wagati tɛmɛnenw na, ko ni aw wulila yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ cɛ, k'aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ o waleyaw ninnu na, wa aw fɛlen don fana. Ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juin kalo tile 21 na ka na bila juillet kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw, samiya kalo fɔlɔ denw, mɔgɔ minnu bɔgɔtala Idirisa ka so, kansɛriw, ni dɔgɔkun in kɔnɔna na, ko kunkɔrɔta kow ani wasaw ani yɛlɛdaw caman ɲɛsinnen don aw ma, kamasɔrɔ
wulikajɔw olu siraw olu ka di aw la kosɛbɛ, kunnafoni fana siraw olu ka di aw la, wa aw fɛlen don kosɛbɛ. A ka ca la ko aw ni mɔgɔ kuraw bɛna ɲɔgɔn ye nin dɔgɔkun kɔnɔna na, wa aw ka wasa n'aw ka yɛlɛda bɛ se ka sɔrɔ o la, wa kuma mana fɛn mana fɔ aw ye nin dɔgɔkun kɔnɔna na k'aw ka se ka o kuma ninnu ta ka baara kɛ n'a ye. O bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɛmɛ lase aw ma don nataw kɔnɔna na, ko aw kana kumaw bɛɛ bila ka ben. O de bɛ se ka kɛ sababu ye ka banamini don aw ka dɔgɔkun taabolo la. N'o tɛ dɔgɔkun taabolo ka ɲi ka ɲɛsin aw ma, k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa bila laban yɔrɔ wagatiw la. Aw bɛ se k'aw jigi da garisɛgɛ balilenw kan. Ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena kabini juye kalo tile 21 na ka na bila uti kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma Lion, samiya kalo 2nan denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Iburahima ka so. Lion, ni dɔgɔkun kɔnɔna na, ko farifaga walew ani fariganw olu de kun dalen don aw kan. Sumaya walew, banamini fana fanga ka bɔ aw ka sira kan, wulikajɔw siraw jɛlen tɛ. Layidu kan b'a aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ k'a ka gɛlɛn k'olu ka se ka bɔ a sira ma, i n'a fɔ aw b'a fɛ a ka kɛ cogoya min na. Wa aw k'aw kɔlɔsi aw yɛrɛ kanubagaw a n'a ka dukɔnɔmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, ko futinɛ o bɛ se ka wuli aw ni aw ka mɔgɔ ɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na. Wa o futinɛ ne aw m'aw kɔlɔsi fana, a bɛ se ka taa ka aw bolo dan. Aw yɛrɛ ka laɲini kun tɛ min ye, a bɛ se ka kɛ o ye. Ni aw bɛ se k'aw ka dusu bila nin dɔgɔkun kɔnɔna na, nin de y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ uti kalo tile 23 la ka na bila sɛptanburu kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma viergew, dimiso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Isa ka so, samiya kalo 3nan denw viergew, nin dɔgɔkun kɔnɔna na ko aw fɛlen don kosɛbɛ. Mɔgɔw caman jigi dalen don aw kan. Fɛn min bɛ tali kɛ kɛnɛyaw sinsinnen don, wa aw ka hakili to aw yɛrɛ la de. Aw ka nin dungɔ o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka yɛrɛkɛli don aw ka ko la. N'o tɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na basigi bɛ aw ye nin dɔgɔkun kɔnɔna na kosɛbɛ, wa aw fana fɛlen don. Nka aw ka hakili to bɔta la, ko bɔta k'o de fanga ka ca ka tɛmɛ donta kan. N'o tɛ wulikajɔ minnu ni aw b'a ɲɛɲini na, ani kunkɔrɔta ko minnu n'a b'a ɲɛɲini na, a bɛ se ka hakilisigi sɔrɔ olu la, a bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ni cɛ. Aw ka ko ka di mɔgɔw ye kosɛbɛ. Ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ sɛptanburu kalo tile 23 la ka na bila ɔktɔburu kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma balansiw, furuso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Umaru ka so, kawula kalo fɔlɔ denw balansiw, nin dɔgɔkun kɔnɔna na ko fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma. Kamasɔrɔ bagabagali wale olu talen don ka aw sɛgɛrɛ sira caman fɛ. Ni aw bɛ se k'aw ka taa yɔrɔ dɔn, aw ka taa yɔrɔ woloma nin dɔgɔkun kɔnɔna na, kamasɔrɔ faratima ko o man di aw la kosɛbɛ. Wa aw ka hakili to aw yɛrɛ la ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw sela. Fɛn tununwalew, nafolomafɛn yɛrɛkɛ fɛnw, nafolomafɛn yɛrɛkɛ ko, ani fo ka taa se garisɛgɛ yɛrɛkɛli ma, o fanga ka bon aw ka ko la nin dɔgɔkun kɔnɔna na kosɛbɛ. Wa aw ni mɔgɔ kura minnu bɛ jɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na, k'aw ka se k'aw hakili to aw yɛrɛ la. Kamasɔrɔ farati o man di aw la nin dɔgɔkun kɔnɔna na kosɛbɛ. Ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ ɔktɔburu kalo tile 23 la ka na bila nɔvanburu kalo tile 23 la, n'an b'a fɔ olu ma scorpion. N'an b'a fɔ olu ma scorpion, dibiso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Ayuba ka so, kawula kalo 2nan denw scorpion, nin dɔgɔkun kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma. Nin dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma. Kibaruya olu siraw olu jɛlen tɛ. Wa aw mana wele fɛn o fɛn na, lajɛ ko ani ɲɔgɔn ye ko, banamini futinɛ bɛ se ka don aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ sira caman fɛ fo aw ka se aw dusuw la. Bɔta o fanga o ka ca. Kamanagan walew olu bɛ se ka aw sɛgɛn dɔgɔkun daminɛ na. Hakilina filan minnu bɛ aw la f'a k'olu bila dɔgɔkun daminɛ na ka se ka baara kɛ ni aw yɛrɛ ka hakilinaw ye. O de bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka hakilisigi lase aw ma dɔgɔkun kɔnɔna na. N'o tɛ fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma. Ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ nɔvanburu kalo tile 23 la ka na bila desanburu kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma sagitɛriw, kawula kalo 3nan denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Alahu Tala ka so, siraso denw sagitɛriw, nin dɔgɔkun kɔnɔna na ko jigiya siraw k'olu barikalen don aw ye nin dɔgɔkun kɔnɔna na kosɛbɛ. Jigiya siraw, yɔrɔ janfɛ jigiyaw, garisɛgɛ minnu bɛ se ka bɔ yɔrɔ jan fɛ ka ɲɛsin aw ma, k'olu siraw dayɛlɛlen don aw ye nin dɔgɔkun kɔnɔna na ka tɛmɛ aw yɛrɛ ka masuruna mɔgɔw kan.
wasa ani kunkɔrɔta bɛ aw ye kibaruya sira fɛ. Kibaruya siraw olu jɛlen don ka ɲɛsin aw ma, nka fɛn bɛ tali kɛ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw k'aw ka se ka aw kɔlɔsi aw yɛrɛ la, kamasɔrɔ kasaraw ani futinɛw olu ɲɛsinnen don aw ma dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. Dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw fana yɛrɛkɛli fanga bɛ se ka bonya aw ka waleya la. Aw ka hakili to o yɔrɔ in na. O yɛrɛkɛli de bɛ se ka kɛ sababu ye ka dusukasi ani sumaya walew don aw ka dɔgɔkun taabolo la. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ desanburu kalo tile 23 la ka na bila janvier kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma capricorne, masaso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔtala masa Solomana ka so, funɛnɛ kalo fɔlɔ denw capricorne, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko aw jijalen don kosɛbɛ, wa aw ka fanga ani aw ka cɛsiri ko de bɛna aw bɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ko alabato ani sarakaw olu barikalen don aw yɔrɔ la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ. Ni aw bɛ se aw ka cɛsiri ka wuli ka jɔ, nka ni aw sumayala nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka k'a to aw ka laɲiniw tɛna se ka sabati. N'o tɛ laɲiniw, aw ka laɲiniw n'a ka wuli ka jɔ, hali n'a ma sabati nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, k'aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la. Aw fɛlen don kosɛbɛ kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ, wa aw ka hakili to aw yɛrɛ la. Aw ni mɔgɔ kura minnu bɛna don ɲɔgɔn na fo aw ka se ka hakili kɛ ka baara kɛ, kamasɔrɔ nin wagati in kɔnɔna na janfa walew olu talen don ka aw sɛgɛrɛ. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 18 na, n'an b'a fɔ olu ma verseau, jigiso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔtala Badara Ali ka so, verseau, funɛnɛ kalo 2nan denw, verseau, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na mankanw de bɛ aw kun kan. Jama minnu bɛ aw kɔ k'olu tɛ jama nafamaw ye, wa aw ka hakili to aw yɛrɛ la ko o jama a bɛ se ka kɛ sababu ye ka futinɛ ani mankan k'o wuli aw yɛrɛ kɛrɛfɛ. Kamasɔrɔ mɔgɔ dalaɲinimɔgɔw olu caman kun dalen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. N'aw bɛ se jama lajɛ yɔrɔw la, aw ka hakili to aw yɛrɛ la. Aw bolofɛnw na aw ka hakili to aw yɛrɛ la, kamasɔrɔ faratimako olu bɛ se ka aw sɔrɔ, walima bolofɛn yɛrɛ kɛ olu bɛ se ka aw sɔrɔ fo ka taa se mankanw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nka aw ka kɛnɛya o sinsinnen don kosɛbɛ. Wasa bɛ kɛnɛya ta fanfɛla la. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 ka na bila mars kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma poisson, juguso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔtala Nuhun ka so, poisson, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko jɛɲɔgɔnya kumaw olu barikalen don aw la, wa ni mɔgɔ kofɔlen minnu filɛ nin ye, ni ninnu ye furuko sira taama ka bɛn nin wagati in ma, ko kanu sira olu barikalen don ninnu yɔrɔ la kosɛbɛ. Ninnu ni mɔgɔ ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ ko bɛn bɛ yen nɔ. Furuko siraw wasaw bɛ se ka sɔrɔ olu la ka bɛn nin wagati in ma. Na aw bɛ se aw ka wulikajɔw, k'aw ka wulikajɔw banban nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, kamasɔrɔ aw fana fɛlen don kosɛbɛ. Nka kibaruya o sira o ma jɛ. Yɔrɔ janfɛ kibaruyaw fo ka taa se yɔrɔ surun kibaruyaw ma, kibaruya sira o jɛlen tɛ kosɛbɛ. Garisigɛ, a bɛ se k'aw jigida garisigɛ balilenw kan k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ fo ka taa bila dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw la. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. An balima Mali kunnafoni jabaranin lajɛbaga cɛ ani muso, denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba, nin de kun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ka aw ladɔnniya ko halisa nin wagati in kɔnɔna na girinti ale de bi marala nin wagati in kɔnɔna na. Fɛn min i ka dɔn, sɔɔni an bɛ bɔ nin wagati in na, an bɛna wagati wɛrɛ, kawla kalo 2nan an bɛna o daminɛ sɔɔni. Ka aw ladɔnniya nin wagati in kɔnɔna na fɛn min bɛ tali kɛ saraka ta fanfɛla kan, min barikalen don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ. Mali kɔnɔ Mali kɔ kan, farafinna farajɛla, o de bɛ se ka tali kɛ banan kan. Banan kuru 3 cɛw, kuru 4 musow, ani nɔnɔ kɛnɛ ka bɔ k'i hami d'a kan k'a di denmisɛnnin kodɔnbaliw ma. Yiri in a bɛ koko 3 tile 1 kɔnɔ, walima koko 4 tile 1 kɔnɔ, k'a fara k'a fili sira kan. Ni mɔgɔ min y'a kɛ, Ala ka barika don a la. Kamasɔrɔ tamasiyɛnw de bɛ nin waleya ninnu yira n na. N'o tɛ anw yɛrɛ ye jɔn ye, aw ye jɔn ye, nka ni min y'a kɛ, Ala ka barika don a la. Nin de bɛ dansigi aw ka dɔgɔkun kibaru la. An b'a fɔ o la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ, Ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na.